Traoré ne kanya wolonwula ka taa bila kanya 8 tɛnɛ ne ka taa gosi sibiri kunnafoni a ti kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ Keriba i ni sɔgɔma basi tɛ basi foyi tɛ yen an bɛ Ala fo ka barika da kosɛbɛ bi arabadonya in na utukalo tile 4 san 2021 an bɛ bɛɛ lajɛlen bisimila kosɛbɛ k'u ma fili koyi ayi u ka radio mandi don sini ɲɛsigi ani ɲɛtaga radio ni o de bɛ radio fréquence ale kɔfɔ kosɛbɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko dugu bila ka fisa ni ladala wuli ye tiɲɛ ye siga t'a la radio fréquence ye 93.8 kosɛbɛ Keriba k'u ma fili e ɲuman na Keriba Samake bi sɔgɔmada in na fasiriji sɛbɛnw ye min d'a ma an ye minnu ye an ka jabaraninw sanfɛ kunnafoniw na nasira an yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛra minnu sere ninnu ye kunnafoni ye an bɛna an da don minnu na k'a pɛsɛ limanaw k'u ka canta sɔrɔ a kɔnɔ yan'an ka maa welelen bi sɔgɔmada in na Lazinɛ B Jara président du MPCD yan'a ka kɛnɛ sɔrɔ Keriba yan'an ka don o kɔnɔ an bɛ dugawu k'an ka jamanaba in ye samiyaba in Keriba dega wililen an ka jamana kɔnɔ dɛ sira tɛ yen jiboli sira tɛ yen Keriba jiw ye gidɔrɔnw ta n'a ye jiboli sira bɛɛ gere ka dingɛw bɛɛ datugu ji bɛ gidɔrɔn ta kɛ o tɛ dingɛba yɛrɛ ye jiw ye gidɔrɔnw ta Keriba jamana in bɛ yen ni san binna bɛɛ bolo b'i kunko ye adamadenw jɔrɔlen o sirannen Keriba an bɛ dugawu kɛ jamana in ye Ala ka jamana in bɔ Ala ka jamana in sutura Ala ka ɲɛma ɲumanw di Mali ma minnu hakili bɛ Mali la ka Mali bɔ tɔɔrɔ in kɔnɔ koyi Keriba jamana in sɛgɛnna tan depuis 2012 fami yɔrɔ min na bi jamana bɛ degun kɔnɔ dɛ a se bɛ Ala de ye k'a bɔ a kɔnɔ Ala k'a bɔ a ka Ala yɛrɛ kama bi donba in barika a ka cidenba alayhi salatu wa salam o lihɔrɔma n'a barika la Ala ka jamana in saba k'a bɔ a jugu bolo Ala kana kɛ jugu sago ye ba Awoyi Traoré i bɛ fiɲɛ bɔ a senkɔrɔ an b'i ta Keriba Samake n bɛ n bolo bin ka cun ni ka sama ka bɔ fasiriji sɛbɛn n'an ko a ma la lumière a ka bi sɔgɔmada in na bɔli fasiri sɛbɛnba Burahima Traoré kɛ a y'i sɔni da kan koyi a ko bi min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ administration publique ye Keriba k'i ka dɔn k'a fɔ semaine nata in na a ko lɔgɔkun nata k'i ka dɔn ko tɛgɛ bɛna da Elhaji Ibrahima Boubacar Keïta ka maakɔrɔ caman kan koyi ani minnu jɛra ka jamana in bisi ɲɔgɔn fɛ a bisi ka nɔnɔ bɔ u kelen y'a min Keriba ko ni jamanadenw tɛ koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko bɛɛ kun kan k'i sigi n'a ye koyi min ye transition ye bi Keriba ko ale de kɔnɔna la cɛmancɛ fanga Keriba ko caman bɛ ɲɛnabɔ yen de koyi ko feerekɛlaw ni ko ɲagaminenw ko caman kan ka ɲɛnabɔ yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ commandant Baba Cissé ye n'o ye conseil spécial chargé de la communication de la présidence Keriba transition kɔnɔ a ko a ye wuli ka jɔw daminɛ koyi a y'a daminɛ yɔrɔ jumɛn na Keriba a ko min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ dossier RIBK k'i ka dɔn k'a fɔ source judiciaire yɛrɛ don koyi wuli ka jɔ belebele k'a b'a daden i ka dɔn k'a fɔ min ye i ka dɔn k'a fɔ an ka armement ye Keriba n'a wuli ka jɔ n'a bɛnna maliyɛn bɛɛ bolo bɛɛ lajɛlen da kɛra kan koyi 1230 milliards Keriba k'a sara yɔrɔ min ko Keriba ko ka a labɔ de koyi k'a ɲɛɲini k'a ɲɛfɔ maliyɛnw ye Keriba ko kuma caman bɛ yen o mɛnna dogo la Mali kɔnɔ koyi a ko ni basikasi t'a la Keriba min ye transition kɔnɔna ye Keriba k'u bɛ ninnu pɛsɛ k'a lajɛya maliyɛn bɛɛ lajɛlen Keriba kuma kelen a bɛ senna ka taa ka segin Keriba a ko i ka dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ bɛ yɔrɔ dɔ la koyi l'achat des équipements militaires dans le cadre de la loi d'orientation du programmation militaire Keriba a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko lɔgɔkun nata a ko min ye nin waleya ye Keriba k'a bɛ wuli k'i jɔ kosɛbɛ koyi les faux blindés de l'armée Keriba ko golo maselen tabaw fanga b'olu de bolo bi Keriba a ko wulikajɔ min b'u bolo bi olu yɛrɛ ka ko de ye nin ye koyi jamana ka bɔ dogo la a ka bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ a ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ Keriba nafolo min tara ko k'a don olu yɛrɛ ka ko da bɛɛ Keriba ko n'i y'a ta k'a lajɛ o nafolo ka tabaki k'aw yɛrɛ to fanga la awa i ka dɔn k'a fɔ aw kana fanga kɛ ka taa ten
Kiriba o ko mana jɛya maliyɛnw ye kiriba avion cloué au sol kiriba sɔrɔke a da sera bɛɛ de ma koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ El Hadji Ibrahima Boubacar Keïta yɛrɛ denkɛ ye koyi n'ale tun bɛ ayiwa Golo Masire Tabaw ka ɲɛmɔgɔya la kiriba sɔrɔke min ye an ka bulonba kɔnɔna ye koyi u ka kumalaselaw ka ɲɛma tun y'ale ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko o yɛrɛ da y'a fɔ koyi a m'a fɔ an ka Maliba in kɔnɔ koyi a y'a fɔ diɲɛ bunakun kan a ko an taara avion minnu san a ko avion bɛɛ nun dalen bɛ dugu ma bi o mun y'a nun da dugu ma avion kura sannen an bolo kiriba sɔrɔke a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko Karimu Keïta a kan ka wele bɔgɔ jeninen kan koyi min ye Burama Ture ka affaire ye ko o ma ban fɔlɔ koyi min ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ avion ko ye n'o ye avion cloué au sol k'a kuma bɔra Karimu yɛrɛ da koyi a fa fana nana a lakɛnɛya bɛɛ lajɛlen ɲɛna kiriba sɔrɔke a ko i k'a dɔn Karimu n'a fa u man ka to nin ko kɔfɛ koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko waleya min bɛ sen na bi n'o de ye banajugu ye n'an ko a ma Covid-19 kiriba ko nafolo mugu a ko a ka ca kojugu koyi bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko nafolo min n'o o labɔra o kama kiriba nafolo in taara min o tuma ni gouvernement binna ko nafolo bɛɛ binna de wa l'État est en continuité 100 milliards Laji m'o débloqué yan wa a b'u bolo u bolo dɛ kiriba u tɛ waati diya ye koyi wa Covid fana ma ban a nafolo a taara cogo min na kiriba ko k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye koyi jamanadenw ka faamuya sɔrɔ a la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye nin opération ye bi kiriba ko a wulikajɔ k'a bɛ daminɛ lɔgɔkun nata koyi maa min n'a yɛrɛ an ka nafolo k'a saranji kiriba k'i sigi n'o ye k'i bɛna jamana mara n'o ye kiriba ko a t'i kɛ koyi an ye nin fɔ yan dɛ an ye nin fɔ yan dɛ a t'i kɛ o kiriba sɔrɔke parce que lisement ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye opération Kokajɛ ye opération Kokajɛ min ne ale bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ depuis san 1000 san 900 ani san 92 o waati tɛmɛnen opération Kokajɛ min n'a kɛra jamana in kɔnɔ kiriba k'i ka dɔn k'a fɔ ko opération Kokajɛ kelen natɔla don koyi ka Kokajɛ dirigeant kura olu kana jamana in kunna minnu n'an bɛ se k'an bolo ɲɛsin u ma koyi k'a fɔ ayiwa ninnu na cogo ɲana wa i ka dɔn k'a fɔ fɛsɛfɛsɛliw kɔfɛ minnu mana ye ko nafolo dunenma y'u nɔfɛ kiriba jamana ka kalifa olu la sa sabula an bɛ yɔrɔ min na ko bi jamana in kɔnɔ a ma tɛ maa dɔn sugu koyi bɛɛ kɛra nafolotigi ye surtout Laji ka san 7 Mali milliardaire cayara koyi a bɛɛ ye jamana ka nafolo a bɛɛ siga si t'a la a bɛɛ b'an ka wagande kɔnɔ a bɛɛ nacogo kɛra an ɲɛna yan a dɔw bɛna tuma min na Jakarta kolon de b'u bolo a dɔw bɛna tuma min na Mercedes kɔrɔn dɔ de b'u bolo mais bi B8 joli o jɔlen b'u ka da la patron joli o jɔlen b'u ka da la villa baw a san 7 kɔnɔ ni min ministère sɔrɔ kalo 3 dɔrɔn o bɛ building jɔ ka taa forobaw san ka taa fantanw ka foro minɛ u la kiriba Fadilini sɛbɛn ko a ko nin tɛ to in ten dɛ ko ka jɛ kiriba ko a baara wulilen don Burama Tarawele n'i y'a ka Fadili ye ni ka bɔ la lumière kɔnɔ a ka bi bɔli an k'i ta Isufa Zire ale ka bi bɔlen o bɛ n bolo kɔrɔ an bɛ taa lakana ale bunakun sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la Dinanguru ale kuma cayara a mɛnna maaw b'a la k'a fɔ ko Dinanguru ko a bɛɛ bolo min kan kabini wagati jan Isufa ko don tɛ se ka kɛ ko bɔ tɛ se ka kɛ nin ye kunnafoni di sɛbɛn ni ale ye ko Zire a kumana a yirala k'a fɔ ko kunnafoni di jɛkulu min bɛ sɔrɔ Golo Masirilen Tabaw ka yɔrɔ la n'o bɛ wele ko DIRPA ale bɔra ka kuma a ɲɛma bɔra ka kuma ka sababu kɛ min ye Dinanguru ta in ye ko mɔgɔw ko Dinanguru ko mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ ko Dinanguru ko embargo de bɛ Dinanguru kan ko Dinanguru ka k'u ɲɛ tɛ se ka taa yɔrɔ la k'u tɛ se ka taa yɔrɔ si min ye DIRPA ye ale y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ la ko olu ma sɔn nin kuma ma o DIRPA ale ɲɛmɔgɔ ni o ye colonel Sulemani Danbele ye ale y'a jira k'a fɔ ko maaw bɛ ka min fɔ ko Dinanguru ko embargo de b'a kan ko ale min ye DIRPA directeur ye ko ale ma sɔn dɛ ale ma sɔn a y'a jira k'a fɔ ko min ye Golo Masirilen Tabaw ye lakana siratigɛ la ko wulikajɔ la sabatilen don fan caman fɛ ko ni fasodenw nana ka na kumaw fɔ cogo dɔ la ko mɔgɔw k'a faamuya ko mɔgɔw bolo ko an ka ɲɛmaw lakana tigilamɔgɔw
ko kelen tɛ k'i hakili to dinanguru la ko n'i y'a jateminɛ k'u hakili bɛ dinanguru la kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔw bolo ko dinanguru bɛ bolo min de kan ko o de tɛ ni janko embargo min bɛ ka fɔ ko ale ma olu ma sɔn o ma olu bɛ bɔ bi k'o yira k'o fɔ fasodenw k'a bila u kunna k'olu bɛ wuli ka jɔ la sanga ani wagati ko ye o bɔlen kɔfɛ sa laseliw kɔnɔna la Zire kɔnɔ min ye Dirisa Guro ye Dirisa Guro ale ye jɛkulu min ni ale ye yenkaw ka ɲɛmaa ye ni o ye président de l'association des jeunes ressortissants de Dono ale bɔra ka kuma ko ni Diriba ye nin kuma ninnu fɔ ko olu bɛ se ka fɔ jumɛn faamuya nin ko ninnu na fo ka u ka olu to ye olu k'u hakilina fɔ olu y'a jira k'a fɔ kabini mɛn kalo tile 2 tɛmɛnen ko dinangurukaw ka fara dugu wɛrɛw kan ko tiɲɛ la ko olu tɛ lafiya la u tɛ ka se ka taa yɔrɔ si la ko embargo ko tɛ tɛmɛ o kan dɛ ko tiɲɛ dɔ la k'u y'a lajɛ k'u bɛ bɔ ka taa dugu dɔ la dugu min o tɔgɔ ko Yɛrɛnduru o Yɛrɛnduru ko u tatɔ ye ko banbaganciw ye dankari u la ka mɔgɔ 6 bana u seginna siɲɛ 2nan nana tuguni ko k'u bɛ taa dugu wɛrɛ la n'o ye Duwari ye ko o Duwari tagaw yɛrɛ la ko an ka faamaw yɛrɛ kun don golo masirilen tabaw kun don ko dankari kɛra o la ko n'i y'a jateminɛ k'olu tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si la ko hali ni golo masirilen tabaw bɛ yen ko embargo kɔni tɛ tɛmɛ o kan dɛ ni ɲɔgɔn sama de bɛ kunnafoni kun kan Isufa dinanguru ko la min ye dinangurukaw kɔni ye kɔni ko a kɛra embargo ye o a ma kɛ embargo ye o olu n'u tɛnkudugu caman bɛ yen nɔ gɛlɛya de b'o u kan u k'a lajɛ k'o gɛlɛya ta ka bɔ olu kan n'i y'a ye a bɔnna kan k'a sigira kan de ko min kɔni ye degun kɔni ye an bɛ don min na ko bi an bɛ samiya de la nin wagati cɛ in na ko olu ma danni kɛ u ma se ka taa foro la ko embargo kɔni tɛ tɛmɛ o kan dɛ hali ta ko welewele u bɛ o da ko o da an ka ɲɛmaaw ye u k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la ni dipa mɔgɔw ko embargo tɛ olu kan embargo tɛ tɛmɛ sɛnɛkɛbaliya kan ɲina k'olu kɔni ka laɲini ye o ye nin ye k'o di fasodenw fana ma Zire ale ka bi bɔlen don kosɛbɛ Zire ayiwa Keriba fasigi caman an b'u fo kosɛbɛ u ni baara Keriba Sumakɛ n bolo bin ka cun o bɛ bɛn la lumière ni bɔ n'a ye lumière a ka bi sɔgɔmada in na bɔli fasigi sɛbɛnba AM Touré Touré a wulila k'i jɔ koyi a ko bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi Keriba la crise scolaire l'école malienne dans l'impasse Keriba a ko jɔn de bolo b'a kɔrɔ bi koyi école a kana se ka ɲɛ an ka jamana in kɔnɔ cogo si la Keriba ko n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ san 3 san 4 bɔ ɲɔgɔn ko bi Keriba an ka école faw ani ayiwa i ka dɔn k'a fɔ école ɲɛmaaw Keriba k'u bɛ an bɛ sauver de la ka an bɛ sauver dɔrɔn écoledenw yɛrɛ Keriba olu bɛna sauver cogo di Keriba ko n'i y'a ta k'a lajɛ parce que Elisabeth ko a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ lakanabaliya ye jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na a ko bɛɛ bolo ɲɛsinnen don ma bɛɛ dalen b'o la koyi a tɛ se ka sa ka da o dɔrɔn kun a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali yɔrɔ minnu bɛ yen Keriba ni kalan bɛ se ka k'olu la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ école karamɔgɔw olu fana ka revendication o cayalen bɛ bi kosɛbɛ koyi min ye i ka dɔn k'a fɔ école karamɔgɔw ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ jamana marabaaw cɛ Keriba ko gɛlɛya min b'u cɛ bi ko i ka dɔn k'a fɔ u yɛrɛ denw ani mɔdenw Keriba k'u ye cri de cœur lancé koyi détresse yɛrɛ don koyi a ye ɲa ma a ko an ka bɔ nin bolo in kan koyi ani y'a ye bi aw kɛra école karamɔgɔ ye aw kɛra ministre ye aw kɛra président ye aw kɛra directeur baw ye aw tɛmɛna Keriba Sumakɛ denmisɛnw ka hakilina la a ko n'i ye école bannen bi ka ayiwa sɛbɛ sen ta a ko maa wɛrɛ tɛ koyi ayiwa i ka dɔn k'a fɔ maakɔrɔw don école a bɛ maa minnu ka bolo kan bi n'o ye ministère de l'éducation ye ka taa se directeur d'école ma fo ka taa se premier ministre Zugel Gwala Mayiga ma bi mara bɛ olu minnu bolo Keriba ko kan minnu b'u da bi a k'i ka dɔn k'a fɔ nin tɛ ayiwa jamana in taa ɲɛ koyi jamanaba o jamanaba jamana duman o jamana duman a ko n'i y'a mɛn jamana a ko jamana sini ɲɛsigi ye jɔnw ye koyi denmisɛnw don wa n'i y'a mɛn jamana duman a kalankɛlabaw don koyi jamana o jamana ni kalan tɛ yen Keriba k'i ka dɔn k'a fɔ ko jamana a laban na kɛ tonbo ye koyi k'a datugu pewu bɛɛ k'i yɛrɛ ta Keriba Sumakɛ denmisɛnw ye wuli ka jɔ dabɔ koyi ni ka ɲɛsin ayiwa école karamɔgɔw ma koyi ka yir'ula k'a fɔ aw kɔni bi aw y'an karamɔgɔw ye koyi mais a ka dɔn k'a fɔ aw fana tɛmɛna an nɔ in na yan nɔ aw ko di an ka ko in na
na yala ani abe sigi ka fɔ a bi ta wa a ti ta kɛlɛba samakɛ a ko samazamani maaw ɲɔgɔn cɛ bi a ko bi aw b'aw ka sɔrɔ ani aw ka laɲini minnu na kɛlɛba k'aw ka dɔn k'a fɔ aw m'o sirale kan ka na koyi n'a ye sirajugu fɛsɛ ka sirajugu yɛrɛkɛ k'a bila aw ɲɛ kɛlɛba ko a daga na cɛ an bɛɛ kun koyi sabula aw ma aw de filɛ kami o b'a a ɲɛma tɔli kosɛbɛ o ye kɔni kama ɲɛma dɔrɔn filɛ dɛ siga t'o la kɛlɛba samakɛ a ko an ye cɛ mun yɔrɔ aw de ye bi n'a fɔra jamana ko kama Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi Mali bɛ ayiwa insécurité min kɔnɔ aw ma se ka sigi ka fɔli kɛ ayiwa n'a fɔra k'an ka jamana ye danbe jamana ko ye ka koto ɲɔgɔnna jamana don kɛlɛba sigi ka fɔ n'o dɛsɛra Mali kɔnɔ a ko an t'a dɔn an bɛna min kɛ tuguni ko ye an denmisɛnw aw ma sini ye bi fɔlɔ ko ye an bɛ bi de dɔn a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa école ko bunakun a bɛ se ka ayiwa balawu min b'a kɔnɔ ani sauver o ka dabila sa an denmisɛnw ka sauver sabula denmisɛnw n'olu ma sauver jamana yɛrɛ k'a ti sauver koyi k'an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ an faw n'an baw ye parents d'élèves kɛlɛba k'u fana ayiwa u mɛnnen don ayiwa ko kumakanw tɛ yɛlɛ koyi ayiwa parents d'élèves kɛlɛba samakɛ wuli ka jɔ kɛla ka se olu fana ma koyi olu m'u ta dɔ langiri nɔ la koyi a ko min ye article 39 nin ye kɛlɛba k'u ka taa n'a ye bɔgɔ jeninen kan koyi cour suprême a ko ka fɔli k'a la sabula olu de t'a dɔn o bɛ min kɛ bi min ye Sukɛli Kokala Mayiga bi ni jamana ɲɛmaaya b'a bolo a ko a yɛrɛ y'a fɔ a ka intervention bɛɛ lajɛlen kɔnɔ koyi denmisɛnw wulila ka s'a ma a ko min ye article 39 ye k'a ma abroger a tɛna abroger wa n'a tɛ abroger kɛlɛba mun b'a to bi examen ayiwa i ka dɔn k'a fɔ datiw selen don kɛlɛba examen tɛ se ka se ka labɛn jamana fantan naani bɛɛ la o jɔyɔrɔ bɛ denmisɛnw la koyi a wulila k'a fɔ a ko n'i y'a mɛn ko sini a ko bi de diyara koyi bi tiɲɛnen don anw bolo bi tiɲɛnen don Mali ekɔlidenw bolo bi tiɲɛnen don denmisɛnw bolo a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ denmisɛnw ye bi kɛlɛba u ka wuli ka jɔ a ko a kan ka fo kosɛbɛ koyi parce que sɛbɛn ko tɛ sabula maakɔrɔw dɛsɛra an y'an tanki ɲɔgɔn na ka na ye blocage bɛ yen terreur de t'an na ko bi k'a bɛ kɛ cogo di sisan min ye Sukɛli Kokala Mayiga ye kɛlɛba ko n'i y'a ta k'a lajɛ premier ministre min n'a bɛ jamana kunna bi kɛlɛba yala a solution b'a yɛrɛ bolo wa école ko solution k'a b'a bolo wa a ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'i ka fɔ min n'a ka ministre n'a y'o bolo da juillet kalo tile 22 san 2000 ani san 21 ale ni i ka dɔn k'a fɔ école karamɔgɔw cɛ kɛlɛba ko a kɛra fiasco ye taama bɔ sisi ma bɔ k'a kɛra fiasco ye kɛlɛba samakɛ a ko bi denmisɛnw bɛ yɔrɔ min na ko bi k'u ka wuli ka jɔ kɛlɛba a bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don Sukɛli Kokala Mayiga n'a ka gouvernement ma koyi fɛɛrɛ ni dabali o bɛ se ka tigɛ cogo min ye article 39 ye a ko ka lajɛ maliyɛnw ye ten école ka taa ɲɛ sinon k'an bɛ yɔrɔ min na ko Dagaba wuli don maa si tɛ bi min bɛ se ka jaabi di maa ma parce que an y'a sama ni ka bɔ la lumière kɔnɔ a ka bi bɔli Fasili Sɛbɛba AM Touré an ka foli b'a ye an ti taa Isufa nin ye sirabakan kasara ye min kɛra kunun diɲɛ bɛɛ bɔra kalama jabaraninw y'a fɔ bɔlɔlɔw y'a lakali Isufa kasara in a gɛlɛyara n'a kɛra Bamakɔ ani Segu ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra kunun 10 heures wagati sɔgɔma Isufa a kɛ wagati la sa an ye kunnafoni minnu sɔrɔ o ye ko maa 37 olu de bɔnɛna o nin na nka su bɛ se araba kunjɔ na tuma min na maa dɔw b'a la minnu banana olu fana bɔnɛna o nin la an kɛra ka kunnafoni ye ka yira k'a fɔ ko maa min ni olu tor'u nin la ko a bɛ maa 47 bɔ ɲɔgɔn ko bɔ maa caman bɛ ka kuma kasara in a kun kan dɔw ko ko pinɛ cira dɔw ko mobili yɔrɔ dɔ tiɲɛna o ka kɛ tiɲɛ Isufa nka mobili fila a ka bɛn ni mobili fila ka ɲɔgɔn bɛn tɛ Isufa sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ o ko la a fila si kɔni u bɛɛ chauffeur tora a la n'i ye nin kasara fasugu jate minɛ Isufa ninnu
mankan ka kɛ jamana kɔnɔ ka sababu kɛ ɲɛtaga de bɛ ka ɲini san ani waati n'a ma ɲɛ ko a bɛ ka da mobiliw kun sira ninnu fana n'i ye u bolicogo lajɛ ka taara a ka kɛ sufɛla la u bɛ faamuya dɔɔnin nka tilekan geren fɛ Isufa kare ani ditɔni olu ka taa ɲɔgɔn bɛn ta Isufa wulikajɔw kan ka kɛ kow kan ka ɲɛɲini Isufa walasa nin n'a ɲɔgɔnnaw u ka dɔgɔya an bɛ dugawu kɛ banbagatɔw ye ka dugawu kɛ kɛnɛyabagatɔw ye ka kangari fana da bolikɛlaw ye chauffeur ye ko Isufa nin ko mana na kɛ cogo o cogo a kɛra pinɛ cira ye o a kɛra mobili dɛsɛra ye o Isufa kangari kan ka da chauffeur ye ka kangari da compagnie ye Isufa n'i y'a jateminɛ an ye baro kɛ maaw fɛ dɔw b'a yira ka fɔ compagnie b'a fɔ ko ni chauffeur min ni e ka suma e tɛ to i ka baara la e bɛ bɔ i ka baara la ka taa kana joona i ka taa kana joona mobili dun labɛnnen tɛ o kama kosɛbɛ Isufa olu de bɛna ni kɔlɔlɔw ye n'i y'a ditɔn remorque ni car kɛlɛ ka taa ɲɔgɔn bɛn a ye dɔ de damatɛmɛ de kɛra i janko tilegan fɛ damatɛmɛ kɛra Keriba o ye tiɲɛ mais n'i y'a ta k'a lajɛ fana kari caman bɛ yen ditɔni caman bɛ yen u bɛ bolila ni sɛbɛn minnu ye sɛbɛn jɛlenw tɛ contrôle technique tɛ kɛla ɲɛ ma contrôle technique bɛɛ b'a dɔn olu bɛ kɛ cogo min na jamana kɔnɔ mobili bɛ taa de ka taa yɛlɛ basigili kan k'a yuguyugu fɛɛrɛw bɛ minɛ n'a ɲɛ ma hinɛw bɛɛ bɛ norme na wa o si tɛ kɛla papier kɔni bɛ taa camion yɛrɛ sɔrɔ garage yɛrɛ kɔnɔ a bɛ bɔ k'i kun da siraba kan Keriba Ala k'an kisi t'o ye wa o kɔni Ala k'an kisi o tiɲɛ yɛrɛ la o taara ka kisi o kɔni ni ko ma taa kɛcogo la Mali kura a bɛ mɛn nin cogo la ka na dɛ Keriba Samakɛ babu ɲana ko an bɛ to Fajiridi sɛbɛn Fajiridi sɛbɛn a ka bi sɔgɔmada in labɔli la lumière Fajiridi sɛbɛn ba Dedi Gise a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Keriba a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ chemin de fer ye trafic ferroviaire Keriba i ka dɔn k'a fɔ min ye transition ɲɛmaw ye a k'u b'a fɛ ka ayiwa nafolomugu ka labila koyi yasa tɛrɛ a na wuli sabula min ye ministre ye bi n'ale bɛ transport bunakun kan koyi Keriba Samakɛ a ko a ka wulikajɔ bɛ yen tɛrɛ a bɛ se ka wuli cogo min a ko mais kangari gɛlɛn a b'o da ye koyi sabula n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye transfert ye bi Keriba a ko waati tɛmɛna yan a ko min ye 9 miliyari ye miliyari 9 a ko tala ka di ayiwa trafic ferroviaire ma yasa ayiwa labɛnw bɛ labɛn kunkolo kow la koyi terrain kunkolo ni wagon Keriba Samakɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko bi a ko min ye san 2 fo ka taa se san 3 bɔɲɔgɔnko ma terrain ko a ɲagaminen don an ka jamana in kɔnɔ koyi terrain yɛrɛ jɔra pewu san 2 ni kunkan bɛn terrain jɔra pewu a ko Keriba Samakɛ a ko min ye transition ye bi Keriba terrain ka wuli tiɲɛ don awa k'i ka dɔn k'a fɔ nafolomugu min n'a bɛ bɔla ka d'u ma a ko jamana ka nafolo don koyi a bɛ bɔla an ka budget de la wa a bɛ bɔla an ka waganɛba kɔnɔ Keriba Samakɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ministre ye a ko miliyari 7 bɔɲɔgɔnko 7 milliards de nos francs objectif relancer le chemin de fer Keriba Samakɛ a ka laɲiniw kɔnɔ awa min ye miliyari 7 ye o kan ka bɔ ka d'a ma koyi min ye ayiwa terrain ko ye awa ka siraw labɛn ka gariw k'u labɛn dɔɔni dɔɔni Keriba ko o wale min bɛna kɛ nin a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Fajiridi sɛbɛn ko a ko an ka jamana kɔnɔ nin waleya caman bɛ kɛ Keriba Samakɛ a ko n'i y'a ta suivi t'a la koyi a ko mais ko kɔnɔnafili ye mun ye a ko a ma mɛn kosɛbɛ koyi min ye miliyari 9 ni bɔɲɔgɔnko ye o tala ka di ayiwa ferroviaire ma nin cogo la Keriba Samakɛ ko ka nin baaraw kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko miliyari 2 bɔɲɔgɔnko Keriba miliyari 2 ko o dépensera ten gansan mission kuntanw na yalayalaw la Mali ni Sénégali ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ani Afrique du Sud cɛ koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko miliyari 2 baara wari min dira ko ka baara kɛ miliyari 9 na ni miliyari 2 sara ayiwa i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔw dɔrɔn na kumaɲɔgɔnyaw na Keriba miliyari 7 mana d'u ma o la o miliyari 9 o nana dun ka ban ten ɲininkali maliyɛnw nɔfɛ koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye miliyari 9 ye an ye min ye an ɲɛ la a ko ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ kunkolo ye kunkolo min n'o wulila ayiwa Keriba a se GMS yɔrɔ la gari yɛrɛ ni GMS cɛ a kunkolo pan de dilan de ko pan technique o ka segin n'o de kosɔn sinon o man ka taa fo Kati essai la a ma tɛmɛ samɛ kan yɛrɛ miliyari 9
miliyari kɔnɔntɔn kunkolo kelen a ma tɛmɛ jɛmɛji tɛ tɛmɛ o kan i b'a sɔrɔ parce que lezɛmɛ ko tiɲɛ don a kɛ ka ɲɛ o b'aw kɔnɔ koyi mais jamanadenw ka nafolo fana kele b'a fɔ ayiwa fɛsɛfɛsɛli ka y'a ko la koyi o miliyari kɔnɔntɔn o sera ka dun cogo di k'o ban ten pewu ko miliyari 7 bɛna compter ka di ministre kura ma koyi kele fɛn min ayiwa i ka dɔn k'a fɔ waati min b'olu bolo ayiwa kalo 6 bɔɲɔgɔn ko kɔnɔ o miliyari 7 kele n'o fana comptera k'o di ten suivi maillot la k'i kalo ka bɔ Sugɛli Kokala Mayiga a n'a ka ministre a ko wari k'u y'a dun de koyi kiriba a ko sikasi t'a la ni suivi ma y'a la ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye baara minnu kɛra la yala a bɛ miliyari 7 in bɔ wa wari bɔli tɛw wari bɛ kɛ mun ye kiriba ko ɲininkali b'o de nɔfɛ ko ɲininkali bɛ yen de wari bɔli tɛ wari bɛ kɛ mun ye kiriba falilizɛmɛ ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko nin n'a bɔɲɔgɔnko nin n'a a ɲɔgɔnnaw kiriba ko de bɛ k'an ka jamanaw kɔnɔ ka caya yan kosɛbɛ koyi a ko bi min ye minisiri kura ye koyi n'o ye madamu Danbele Madina Sisoko ye Sayika yɛrɛ ale yɛrɛ ye ayiwa tɛnɛnkasira maa don koyi kiriba ka wuli ka jɔ bi miliyari 7 ko k'o bɔ ka baara kɛ a boli tɛ basi ye dɛ a bɛ kɛ mun ye fango dɔn fasiri beli siguje n'i y'a ka fasiri ye ni ka bɔ la lumière kɔnɔ a ka bi bɔli i b'a sɔrɔ an bɛ to fasiri di sɛbɛn a m'an bolo yɛlɛma koyi fasiri di n'an ko a ma ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ le jour a ka bi bɔli fasiri sɛbɛn ba ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ Zana Kulubalikɛ a y'i bolo da ka koyi opération Mali Chine a ko chinois Kɛlɛba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko olu ka wuli ka jɔ bi ani an ka jamana marabaaw cɛ Kɛlɛba ko a wolola fɛn ɲuman na koyi fɛn ɲuman mun n'a wolola la a k'i ka dɔn k'a fɔ ko chinois u bɛ ɲini k'an dɔn kojugu koyi parce que sɛbɛn ko a ko chinois ko ni ye miliyari 6 bɔɲɔgɔnko ye o matériel u y'o ta ni k'o di an ka armée ma ko faama ma warimugu tɛ dɛ o chinois bɛ ka warimugu di dabila minɛn minnu n'olu bɛ saraka kɛlɛkɛminɛnw na minɛn minnu n'olu bɛ ta kɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ mobiliw la Kɛlɛba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ minɛnw ka chinois ka chargé d'affaires à l'ambassade a ko ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ colonel Sadio Kamara u y'u bolo bila sɛbɛn na koyi parce que sɛbɛn y'a pɛrɛn k'a bɔ a ma koyi k'a jɛjɛya bɛɛ ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u y'u bolo bila sɛbɛn min na a ko warimugu ma y'a kɔnɔ koyi warimugu ko chinois bɛ fɛ k'o di labila warimugu b'a di ka tɛmɛ a se koyi u b'an dɔn n'o ye o an ye nin de fɔ a mɛnna o Faransi ka taa Faransi kana taa Faransi k'an dɛmɛ Faransi kana an dɛmɛ u ka minɛn di ni warimugu dira o tɛ don minɛn na o kɔni warimugu dira wa minɛn min dilen filɛ nin ye Isufa ŋununukan bɛ kɛrɛfɛ ko chinois ka minɛnw man ɲi u b'o fɔ min na wari ka di wari dilibaliya o de bɛ n'u bila chinois ka minɛnw la gosi la chinois dun fana ko tɔntigɛla tɛ minnu tɔntigɛla o tɛ kɛ abada yanni warimugu ka d'aw ma u k'a dun anw bɛna n'a minɛnw ye n'i y'a feere u bɛ dɔn o la nka minɛn o de bɛ ka la gosi bi o de bɛ la gosi kosɛbɛ chinois minɛn man ɲi a ko ti don Kɛlɛba warijɛ fana mana ta ka d'aw ma aw b'o dun Kɛlɛba mais chinois fo yan kosɛbɛ a kana wari ye a y'o to yen a ye minɛn da ni bɛɛ b'a kɛ tan bɛɛ t'a fɔ k'a mago bɛ minɛn la maliyɛn bɛɛ da jigin da yɛlɛ ko k'a mago bɛ minɛn de la an ye minɛn di bɛɛ ka kan ka minɛn di u ye armes di ka bombilibaw di ka blindés di Kɛlɛba o bɛ t'i jɔ miliyari 6 bɔɲɔgɔnko kosɛbɛ nin jɛlen don dɛ mais a ka ɲi a man ɲi o bɛ bɔ armée de da o kɔni fasiri an y'a sama ni ka bɔ le jour kɔnɔ a ka bi bɔli Kɛlɛba Samake an ka maa welelen ale ye kɛnɛ sɔrɔ n'o de ye Lasinɛ Bɛɛ Jara président du mouvement MPCD Kɛlɛba ale bɛ kɛnɛ kan yan an b'a fɔ président i ni sɔgɔma ko ni baasi tɛ baasi foyi tɛ denbaya an b'i fɔ k'i wale ɲuman dɔn président an tɛ nin bila dagagirin da la koyi waati n'a ka waati kama Sogɛli Kokala Mayiga n'ale ye jamana premier ministre ye bi bolo ɲɛsira maa min ma M5 yɛrɛ pe bolo sabula premier ministre a dira M5 de ma o bolo ɲɛsira Sogɛli Kokala Mayiga min na a bɔra ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ PAG n'a jɔra an ka CNT ɲɛkɔrɔ CNT min n'a ko ma ko ils sont pas légitimes Kɛlɛba ayiwa i ka dɔn k'a fɔ bi an ka kuma a ba fanba a bɛ bolo kan kosɛbɛ koyi Sogɛli Kokala Mayiga
yala ɲininkali law fɛn min n'i y'a kɛlɛ kɛ k'a fɔ ko u ni sariya u tɛ sariya kɔnɔ u n'a man kan président ka commentaire min y'o la fɔlɔ. Ok d'accord donc yanni ka don kuma kɔnɔ. Awɔ. donc n bɛ lamɛnba jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. bɛɛ tulo b'i la. mɔgɔ sɔgɔlen don fréquence 3 la nin sanga kɔnɔ. donc n b'aw ka ɲɛmaaso fo kosɛbɛ. kosɛbɛ tulo b'i la. ka aw yɛrɛ fo. yanni ka don i ka ɲininkali kɔnɔ. Awɔ. ko mun kɛra an ka Segu mara la. Awɔ. a ma don maa si la. walahi. donc ala la jarabi nana. accident cɛjugu ye jamana nin sɔrɔ. kosɛbɛ maa bi naani bɔ caman ni karabala la maa bi naani bɔ. kosɛbɛ. vraiment a ka kan yanni ka don kuma kɔnɔ an ka tasi bila kɛ ka so. ni ala sɔnna walahi. ala k'u da yɔrɔ nɛma. ami. ala k'u da yɔrɔ nɛma. ami. ala k'an fanga ni kasara sugu ma. ni ala sɔnna. parce que i ka ɲininkali kɔnɔ. politique souvent. Awɔ. a fɔ politique de la k'i kana sini nin quoi. c'est-à-dire n'i bɛ politique bunna ko quoi. dalamaga. a ka kan souvent. kuma caman bɛ yanni k'a fɔ. i b'i miiri fɔlɔ yanni k'a fɔ. yanni k'a fɔ. i b'a jateminɛ ne ye nin fɔ. don n'a nataw. est-ce que n tɛna na sigi kɛnɛ wɛrɛ kan n tɛna se ka kuma tuguni. donc vraiment an bɛ se k'a fɔ o de kɛra premier ministre ka kuma nin ye. parce que ale ko CNT. ko u yamaruyalen tɛ c'est-à-dire mɔgɔ ka a bɛ komi u m'a sigi ils sont pas ni légal ni légitime. donc a bɛ komi a kan ka bɔ yen yɛrɛ. donc ale y'o fɔ hali a ma mɛn. donc ala yɛrɛ nana n'a ka na ye. f'ale obligera ka taa kuma o CNT kelen kɔrɔ. bon komi a yɛrɛ ye faamuyali kɛ joona. a ko bon ale y'a fɔ donni min kama. a fɔra. bon ko hali bi olu ka plainte bɛ yen. donc ne ma fili a délibéré yɛrɛ tun ye kunu ye. donc prononcé li ko yan ka k'a ka kunu. cour suprême fɛ k'a lajɛ réellement. si la plainte n'a kun bɛ se k'a minɛ ou bien n'a sɔrɔ a kun tɛ se k'a minɛ. mais il se fɔ nin ko kɔni nin ko banna. parce que a bɛ fɔ donni min kama. an bɛ se k'a jigiya. a ko ale tun ye mouvement ɲɛmaa ye. ale tun ye mouvement ɲɛmaa ye. o ni premier ministre tɛ kelen ye. a ko ten. o donni kama fɛnɛ a tun bɛ kɛlɛkɛ sen kan. donc a bɛ fɔ cogo min na dans le jargon. Je crois il a arrangé les armes. Donc, il a arrangé les armes. Ni se ka ye bila a tɛ fɛ nin kuma yɛrɛ ka fɔ bilen. n'a yɛrɛ bɛ se ka nin kuma latunu. a bɛ nin kuma latunu bon comme kuma toden don n'i ye dɔ ta dɔn. a kɔni fɔra ka ban. vraiment mɔgɔ kɔni bɛ mɛn u bɛ to ka nin fɔ ale kuma bɛɛ. n ko mɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ mun y'a fɔ CNT. walayi. ne ma fili couche tɛ a question posée a kɔsɛbɛ. voilà donc a ko kɛra a ye mɔgɔw ɲugu yɛrɛ la dɔɔni. mais comme jamana ko la i bɛ sɔn ko caman ma. mais kuma dɔ la n'an bɛ kuma. an ka miiri k'a fɔ an bɛ se ka na sigi kuma dɔw kɛnɛ wɛrɛw kɔnɔ quoi. voilà ne ma fili a nimisara kuma nin fɔlɔ bi. a kan ka nimisa la. voilà tout à fait. kosɛbɛ président. hali bi ɲininkaliw kɔnɔna la an bɛ to PAG kɔnɔ. k'a jira k'a fɔ Sogɛli Kokala Mayiga ɲininkaliw tɛnkuna la. bi anw yɛrɛ bɛ ɲininka Goyi. Kidali. ale ni Mali tɔw tɛ kelen Mali région tɔw tɛ kelen ye wa. les femmes sont confinées à Kidali. a ka bon hakili ma. a ka bon hakili ma. mais n'i ye Kidali histoire yɛrɛ jateminɛ ka na se bi ma. a bɛ komi Kidali furadama kɛra i b'a fɔ un état dans un état. i se fɔ o ko ma daminɛ bi o. parce que n bɛ to k'o fɔ ɲugu bɛ na ni ɲagaɲaga ye quoi. c'est à dire ko dɔw bɛ jamana kɔnɔ. a man ka daminɛ yɛrɛ. parce que n'a y'a daminɛ. a bɛ kɛ jurisprudence c'est à dire a ko bɛ continuer ka continuer. hali ni mɔgɔ nana don min na k'i bi fɛrɛ ɲini a ko la. a bɛ kɛ problème ye. misaliya la mɔgɔ fɔlɔ minnu kɛra baarakɛla Kidali mara ninnu na. u caman y'a fɔ an ye. k'i n'i taara i tun bɛ obligé ka t'i kalifa don du dɔw de la. o ye kelen ye. donc Kidali chefferie. a bɛ komi état yɛrɛ de b'olu ka prise en charge kɛ. i b'a fɔ ko bɛna sɔrɔ olu ni maliden tɔw tɛ kelen. donc état yɛrɛ de tun bɛ jɔ n'o ye. donc an tɛna maa tɔgɔ fɔ. mais amadu ka ɲɛmɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ san sɔgɔ mɛ mobili bɔ yan ka taa du la. o bɔlen kɔ a la état de b'o entretenir. bon n'aw ko sugu kulukulu. donc ils vont passer i b'a ko bɛna sɔrɔ olu bɛ tɔw ɲɛ. i b'a ko bɛna sɔrɔ olu ka fisa ni tɔw ye. alors que c'est pas le cas parce que an bɛɛ bɛ jamana kelen de kɔnɔ. an bɛɛ ye jamana kelen den ye. donc dɔ man ka lafusaya ni dɔ ye. parce que an bɛɛ ye kelen de ye. kosɛbɛ. i ye mun fɔ armée ka cantonnement la. donc a wagati la u tun y'a esser k'a fɔ k'u b'a dogo.
mais a tɛ se ka dogo parce que on a vu que an ka mɔgɔw taara ko armée reconstituée donc armée reconstituée yɛrɛ mun ye bamaci wale minnu ye marifa yɛrɛ ta ka ɲɛsin faso ma olu b'a kɔnɔ donc groupew cayara donc caman de y'u fara parce que u siranna waati min na parce que u ni terroristes ma bɔ ɲɔgɔn na hali bi bina mɔgɔ minnu b'a k'u ni terroristes ma bɔ ɲɔgɔn na ne b'o mɔgɔw fɛ o parce que tout simplement olu de taara terroristes nɔfɛ mijaw nɔfɛ kosɛbɛ pour que kana Mali armée kɛlɛ hali Hakimi ninnu bɛɛ tun b'a la donc ni mɔgɔ ko n'olu bɛɛ ye kelen pour moi danfara t'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que n'aw tɛ kelen pour aw bɛ fara ɲɔgɔn kan k'aw yɛrɛ faso kɛ voilà donc c'est ce qui fait qu'après a fɔra ko accord de paix issu d'Alger la ko donc ko comme u jɛra k'u bɛ don faso Maliba kɔrɔ donc k'u mɔgɔ dɔw ta o la k'o fana fara an ka cɛdenw yɛrɛ kan o de bɛ wele ko armée reconstituée o pour que u ka se ka don Kidal mais ko yɛrɛ gɛlɛmayɔrɔ kɛra mun ye une fois à Kidal u obligera k'olu bila camp général Soumaré de kɔrɔ Kidal olu tɛ bɔ MINUSMA mɔgɔw de bɛ patrouille kɛ MINUSMA mɔgɔw de b'olu yɛrɛ dala yan c'est ça le problème ça a bɛ komi sisan olu yɛrɛ de confinelen don quoi an ka armée de confinelen don donc ko min don dugu tɛ ko min don mɔgɔ tɛ siran bilen ka kuma fɔ parce que bɛɛ b'a kalama ne ma fili a ɲininkali yɛrɛ tɛ mun na premier ministre la ko de k'u bɛ labɛn dɔw la ko don n'a nataw ko ni Ala sɔnna ma ko armée taara baara min kama armée yɛrɛ de bɛna sécurité assurer armée yɛrɛ de bɛna Kidal fan bɛɛ minɛ bon nous osons espérer sinon depuis bi ma se nin fɛnɛ fɔra ye dɛ minnu yɛrɛ kɛra armée reconstituée labɛn minnu y'a labɛn olu fana y'o de fɔ ko labɛnw bɛ senna k'u bɛna bɔ u bɛ situation kɔnɔ mais hali bi u bɛ camp kɔnɔ u tɛ bɔ u tɛ se ka mouvement kɛ bon moi je dis que armée yɛrɛ ka na kɛ o man fisa armée ka kɛ nafa jumɛn bɛ ninnu na même souvent n'a ye jabaraninw sanfɛ souvent i b'a ye souvent surasiw wɛrɛw de b'an ka surasiw garder kosɛbɛ vraiment an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ Sogɛl premier ministre a y'a jira o kɛnɛ kan yen k'a fɔ ko accord d'Alger k'o bɛ ka retard min ta k'o de kɛlen don ka armée bila nin waleya kɔnɔ nin minɛn kɔnɔ Kidal ça fait Kidal ni Mali tɔw danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ bi Kidal y'a dama dugu de Mali fana kɔnɔ wa bon a kɛra o de parce que an yɛrɛ ka baara bɛ ka kɛ cogo min na ani an yɛrɛ bɛ ka mun jateminɛ on a l'impression i b'a fɔ ko Kidal ye jamana wɛrɛ ye Mali kɔnɔ parce que o sɔrɔla a gestion fɛ o sɔrɔla an ka mɔgɔw taabolo fɛ isufa n bɛna yɔrɔ dɔ f'i ye tuma dɔ a bɛ pan mɔgɔw kunna a ka kan sɔnni ka sigi a yɔrɔ kunna kosɛbɛ n'i ye premier ministre ka laseliw jateminɛ kosɛbɛ a ko accord k'a bɛ réviser au même moment a ko fana ko accord mise en œuvre bɛɛ kɛ maintenant n'i ye kuma nin fila daminɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ko mise en œuvre de bɛ ka kɛ k'a kɔn accord relire ye bon maintenant moi j'ai dit bon ni mɔgɔw sigi k'u miiri dɔrɔn souvent nin man ka don mɔgɔw hakili fɛ logiquement accord ye relecture de kan ka kɛ fɔlɔ donc ni relecture kɛra voilà intelligemment ni relecture intelligente après mise en œuvre b'a kɛ mais olu yɛrɛ ka laseli la mise en œuvre daminɛra après relecture bɛ kɛ mais ni mise en œuvre kɛra après ni relecture yɛrɛ nana sɔrɔ accord bɛ appliquer la ka ban relecture ko kuma b'o la donc moi je pense que ko mana gɛlɛya cogo di souvent jamana jɔ la komi u yɛrɛ y'a fɔ cogo min na k'an bɛ donni min na bi min na ko dɔw tun bɛ kɛ kɔlɔ k'olu tɛ kɛ bilen ko il est temps que État ka la vérité. Moi je pense que vraiment mana gan cogo langage de la vérité de kan ka fɔ mɔgɔw ye c'est-à-dire mɔgɔw ka jɛnɛ ou bien mɔgɔw kana jɛnɛ au moins a bɛ kɛ sababu ye ka taa ni ka segin fu bɔ an ma parce que mɔgɔw jɛnnen tɛ ni accord min ye accord min man di maaw ye donc n'aw nana o mise en œuvre daminɛ après ka na don dɔ la tuguni ko ka relecture kɛ sur le plan pédagogique o yɛrɛ tɛ bɛn parce que n bɛna nin fɔ mɔgɔ hakilima fɛn fɛn a tɛ don a tigi hakili la voilà a tɛ don a hakili la donc Kidal gestion filɛ nin ye il est temps que l'État s'assume vraiment accord ko in malien fanba kɔni bɛ an bɛ don min na bi ko bi accord ni appliquer ka donc maintenant n'a appliquer ka gɛlɛn comme an bɛɛ malien de ye an bɛɛ bɛ miiri jamana de la u fana ko k'u bɛ Maliko la bi k'an ko fɔ ka da u ko k'u bɛ Maliko la bi donc k'u bɛ Maliko la an yɛrɛ de b'a ka bɛn ko dɔ kan mun bɛ se ka kɛ sababu an ka jamana ka basigi mun bɛ se ka kɛ sababu an ka jamana ka développement an bɛ développement ɲini au moins o sira ka taa dɔɔnin donc maintenant u bɛɛ bɛ dépend Kidal gestion de la kana sinon aujourd'hui et sans risque de se tromper même les autorités ko k'a bɛ taa Kidal ko négociation de bɛ kɛ
donc il se faut bɛɛ yira k'a fɔ qu'il a la dama yɔrɔ kɔni Mali kɔnɔ. Kosɛbɛ. Mali territoire dɔ don. Voilà. Voilà justement. Président aw minnu ye démocratie kɔkɔrɔdonbaga ye Sowel ka laɲiniw kɔnɔna la a mago bɛ 2050 milliards. A mago b'o de la bi pour ka se ka nin waleya nin bɛɛ kɛ. Mali yɛrɛ budget san yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sa o t'o ye sa o. Yala a bɛ se ka kɛ wa? Kalo 4 kalo 5 in kɔnɔ a bɛ se ka kɛ wa? C'est-à-dire ni PM ka plan d'action gouvernemental in yɛrɛ jateminɛ. I bɛ se k'a jateminɛ ni kuntilenna dɔw ye. Donc yanni an ka don kuntilenna kɔnɔ, on peut dire quand même vraiment a y défend. Parce que pour document kun b'a bolo, vraiment a document ni maîtriser. Document kun b'a bolo, a document technicité bonyara. Document kun b'a bolo. Premier ministre kɔni a jira mɔgɔw la mɔgɔw b'a fɔ tuguni un fin stratège k'a fɔ k'an n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ k'a bɛ document fana maîtriser. N'i ye document nin jateminɛ péage nin dans son ensemble vraiment document ni document ɲumanba document nin ka ɲi fo k'a fɔ k'a to ten mais document kɔnɔ ko an b'o de kan mɔgɔw bɛ to ka mun fɔ ko jamana ko tubabukan fɔ tɛ bilen dɛ. Donc on est sûr que dictionnaire fait un fengé ou bien que technique d'oeuvre non il suffit en tout c'est-à-dire on veut juste que Jamana nous a développé il a présenté un très bon document mais maintenant par rapport au contenu c'est-à-dire du coup ça va de péage nous connaissons mon chaman ka jateminɛ la parce que ni mɔgɔw bɛ analyse kɛ souvent aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ analyse la i b'a sɔrɔ aw bɛ se ka fili mais ni caman bɛ i sɔnni sigi mun kan a ka kan olu caman na o k'a tiɲɛ ma facteur fɔlɔ o facteur temps n'i y'a jateminɛ waati min dira ale ko péage kɔnɔ parce que n'i y'a jateminɛ transition tɔ yɛrɛ logiquement a man ka tɛmɛ 7 mois kan mais n'i y'ale ka budget jateminɛ souvent a b'a fɔ ko budget 2021-2020 donc n'i donna a kɔnɔ fɛnɛ a bɛ fɔ yɔrɔ dɔ fana ko le budget là ko c'est pour prendre en compte les 9 mois c'est comme c'est un budget de 9 mois mais transition tɔ ye joli 7 mois donc i m'a ye olu fɔnko ɲɔgɔn bɛ document kana pour quelqu'un qui a bien regardé le document olu fɔnko ɲɔgɔn ma Issoufa Moussaka 2050 milliards. Maintenant le budget même du Mali ça fait 2800 milliards. Avec tout ça alors au wari yɛrɛ an tɛ se k'o bɛɛ mobiliser parce que san caman na o da k'a fɔ ko Mali budget ko c'est déficitaire parce que i b'a sɔrɔ 65 milliards de olu bɛ ɲini cogo sugu wɛrɛ la c'est-à-dire a bɛ ko an ka budget yɛrɛ an tɛ se k'a bɛɛ mobiliser. Maintenant ni yɔrɔ nin faamu donc c'est déficitaire. Maintenant ale ko 2050 milliards baara de bilara ministre des finances kɔrɔ parce que o sigilen tun bɛ a ko techniquement olu de y'a jira ko o bɛ se k'a kɛ mais ça c'est techniquement mais il suffit jamana bɛ la logiquement n'i ye nin fɔ mɔgɔ caman bi ko o bɛ se ka 2050 milliards sɔrɔ vraiment pour faire face à ce programme d'action gouvernementale a ka gɛlɛ a ka jɔ mɔgɔ caman hakili fɛ quoi bon comme a bɔra olu de la olu de bɛ affaire la donc on va les juger à l'œuvre parce que souvent n'i fana politicien il faut souvent se méfier de faire des jugements hâtifs mais ni mɔgɔ ko k'a bɛ mun kɛ n'a don sera donc a sera ka mun kɛ i b'o fɔ a ma se ka mun kɛ i b'o fana fɔ maintenant ko budget fanba État de b'a o di a tɔ mun ma a tɔ fitinin bɛ yen partenaires techniques partenaires financiers de b'o o di bon maintenant moi je me demande quand est-ce que ni budget bɛ se ka mobiliser exactement o kɔni ne ka analyse ni ka mobiliser voilà comme on le dit ils ont donné des gages de garantie ko k'a bɛ se ka mobiliser k'a bɛ se ka sɔrɔ donc maintenant wait and see on verra réellement n'a sɔrɔ n'a bɛ se ka sɔrɔ ka bɛn waati fɔlen ma maintenant a kɔni Tomin Baba a yɔrɔ la kosɛbɛ vraiment a sɔrɔli a kulu bɛ maaw kan na a bɛna gɛlɛya o bɔlen kɔ a la n'i ye péage yɛrɛ jateminɛ a compose a bɛɛ sale a bakurubaya la n delila k'o fɔ Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi Mali problème dɔ ko Isufa bɛɛ bɛ Mali problème dɔn bɛɛ b'a dɔn walahi mais non seulement
n'i ko k'i b'a problème ta bakurubaya la k'i bɛna waleya temps surumani dɔ kɔnɔ a ka gɛlɛn quoi sinon péage na pratiquement a ye Mali problème caman touché donc mais est ce que wagati min b'olu bolo a bɛna na se ka kɛ o fana tɔn min dɔ laɲini bɛ se ka sabati très bien est ce que laɲini in bɛɛ bɛna se ka sabati donc o fana kunkolodimi bɛ mɔgɔw la dɔɔnin kosɛbɛ temps bɛrɛ tɛ yen donc ni temps bɛrɛ tɛ yen ne ka jateminɛ la n delila ka mun fɔ Mukutari Walima le document là vraiment est ambitieux parce que nin document nin sugu i b'a dɔn nin ye quinquennat programme de ale filɛ ka fɔ a fɔra ko mun bɛ kɛ sisan kalo 7 ɲɔgɔn en temps normal président min élu la démocratiquement hali i bɛ se ka n ta ka k'i ka projet de société nin ye san 5 programme de bon san 5 programme aw teliyara cogo cogo a ɲɛdɔn kɛra aw la cogo cogo a volonté b'aw la cogo cogo temps ye temps de ye c'est-à-dire fɛn min tɛ se ka kɛ mun kɔnɔ o tɛ se ka ko kɔnɔ mais an b'a jigiya komi an ka premier ministre don an b'a jigiya an ka ɲɛmɔgɔ don a ye mun fɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka se ka tali fangaw d'a ma parce que an bɛɛ b'o de ɲini pour que Mali ka bɔ mais document nin vraiment c'est un document volumineux c'est un document ambitieux voilà an bɛ se k'o de fɔ a kɔnɔ pour le moment maintenant mun ye musaka ko Yusufa vraiment mɔgɔ mɔgɔ bɛ wari dɔn a ɲɛ ma ou bien i bɛ miliyari dɔn 2050 milliards en quelques mois vraiment mɔgɔ kan ka question caman poser yɛrɛ ko a bɛna la sɔrɔ yala a bɛna se ka dan quelques mois in ma wa voilà ni fɛn sɛbɛn papier kan sɛbɛnni cɛɲuman c'est très bon maintenant à exécution parce que nafa b'o de la parce que i bɛ juger de exécution i ka wale la voilà kosɛbɛ président an y'a ye o kɔnɔna la min ye Sukɛli Kulibali Mayiga ye hali bi élection bɛ se ka organiser cogo min sabula nin bɛɛ lajɛlen min taala ban min ma o de ye ka président kura ɲini k'a di Mali ma o élection bɛ se ka organiser bolo kelen jumɛn kan ale bi organe unique ale bi a tɔgɔ ye di ministère de l'administration territoriale ale bi o kuma kelenw de bɛ sen na DGE ale bi CENI ni élection bɛ se ka organiser nin cafouillage kɔnɔ cogo di ko maa ka b'o kɔnɔ jamanadenw ka da o la. effectivement ye min fɔ cafouillage don premier ministre yɛrɛ ka laseli dɔw la a ka d'an ye c'est à dire n'a ka conseil tulo b'an na u ka kuma n'a ye dɔɔnin c'est à dire u ka kuma n'a ye dɔɔnin mɔgɔ caman sɔnnen don a ye mais n delila k'o fɔ Isufa Mali bɛ yɔrɔ na bi n'i bilara ɲɛmaya la kana dugumamɔgɔw kan'u négliger dugumamɔgɔw lamɛn i b'a dɔn olu bɛ se ka sira caman f'i ye a bɛ ɲɛ i bolo n bɛna n da se laseli fila ma i bɛna faamu par rapport à l'organe unique c'est-à-dire ale b'a ka historique kɛ ko fɔlɔ la ko classe politique caman kun sɔnn'a ma mais bi dɔw ye murutili fari da les données ont changé mais ale yɛrɛ en tant que PM n'i y'o sugu faamu dɔrɔn i b'a ko problème t'a la maintenant a ye na sisan aw bɛ fɛ an ka organiser cogo di consensus donc ni consensus kɛra o la e ka responsabilité bɛ dégager mais moi j'ai compris ale t'o logique kan donc ale bɛ logique sa ne ko organe unique donc organe unique de bɛ sigi c'est comme si quelque part comme on le dit un passage en force quoi donc diyagoya n y'o de fɔ n y'o de layidu ta n b'o de kɛ vraiment Mali to au niveau la bilen c'est à dire consensus de bɛ se k'a to ko caman ka sigi sen kelen sinon ce n'est plus une question dɔw ka taa débat kɛ yɔrɔ fɛ wa an bɛ organe unique fɛ wa organe unique de avantage ka bɔ o tɛ o c'est à dire an bɛɛ bɛ fɛ bɛn de ka kɛ an ka bɔ nin transition kɔnɔ donc j'ai compris que Isufa ale bɛ fɛ ka passage en force de ko yɔrɔ la ka organe unique sigi parce que ale y'a layidu ta donc diyagoya a b'a sigi ça c'est pas bon Mali bɛ contexte min na bi o ye kelen filanan par rapport aux assises nationales de la réconciliation aux assises nationales de la réconciliation gafe nin kɔnɔ ils ont prévu un budget de 2 milliards pour organiser les assises nationales mais Isufa assises nationales n'i y'a jateminɛ n'i ko k'i bɛ nin fɔ bamanankan na nin tɛ jamana jɛrɛba ye wa maintenant jamana jɛrɛba dans un pays qui est en crise i se ka taa fɔ dɔrɔn k'i bɛ 2 milliards don o la mɔgɔw ka bɔ c'est à dire Mali fan bɛɛ dɔrɔn ka na CICB la peut-être 2 jours u bɛ caféw min u bɛ dumuniw kɛ u taatɔ fɛrɛjɛmuw bɛ di maintenant s'il faut ajouter 2 milliards dans ça vraiment Isufa
akabo akilima donc même mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ale ko ka assise nationale de refondation nin fɛnɛ bɔ a la non a ko a y'o layidu ta donc je vois aussi que a sɔnni sigilen don o fɛnɛ kan kosɛbɛ même a lafasabaga caman c'est vrai maliyɛn bɛɛ bɛ k'a lafasa bɛɛ bɛ fɛ transition ka ɲɛ a bolo mais mɔgɔw b'a kɛrɛfɛ olu de fɛnɛ ka campagne kelen don pour que ka assise nationale mais an y'a fɔ ka an tɛ sɛgɛn assise caman de kɛra Mali la donc o assise résolution ka ta dɔrɔn c'est à dire an bɛ se k'an sɔnni sigi yɔrɔ minnu kan olu la kosɛbɛ ka baara kɛ n'o ye ale yɛrɛ ko k'olu caman résolution bɛna ta ka baara kɛ n'o ye donc les assises nationales de la refondation parce que wariba de bɛna dɔ la moi je pense que a k'olu bɔ a la c'est à dire a ka mɔgɔw lamɛn PAG kɔnɔ fɛn minnu ma bɛn mɔgɔw hakili ma ten kosɛbɛ a k'olu bɔ a la pour que a ka jamana na décoller joona joona parce que aujourd'hui ale ka se ka jamana la décoller mɔgɔw tɛ fɛ ale ka la décoller en tant que tel koyi mɔgɔw bɛ fɛ ale ka la décoller parce que ale de bɛ jama ɲɛ bi et puis maliyɛn bɛɛ sɛgɛnna maliyɛn bɛɛ c'est à dire an bɛɛ ni bɛɛ bɛ nina bɛ ni kana ban donc an bɛ fɛ jamana ka développer donc c'est ce qui fait aujourd'hui lui il a un soutien massif mɔgɔ caman b'a nɔfɛ donc o fɛnɛ kɔnɔna la a fɛnɛ ka mɔgɔw lamɛn point dɔw la pour que an ka baara kɛ parce que ne nin ko ninnu nana ɲagami ɲagami tɛ Isufa procès d'intention tɛ ça revient toujours à ce que moi j'ai dit i b'a dɔn ne kɔni ne jabajɛlen don o ko la koyi depuis bi ma se a bɛ ne kunna ko transition bɛ proroger depuis transition 1 mois moi j'ai dit que baara bɛ ka kɛ cogo min na depuis Bandaw ka waati ne furanna ma c'est à dire a bɛ ne kunna transition ye a ka d'an ye a ka kɛ a la date yɛrɛ la voilà mais ne kɔni bolo n'a prolongé a tɛ bali ne la quoi maintenant contraire de bɛ bali ne la parce que ne furanna ma parce que o dépendant baara daminɛ la depuis le départ vraiment n kun se k'o yɔrɔnin de fɔ nin yɔrɔ ma vraiment a ka mɔgɔw lamɛn dɔɔni consensus ba ka kɛ organi ko na parce que organi de gestion parce que dɔw organi ko kɛra est ce que débat yɛrɛ kun kan ka kɛ na consensus de kun kan ka dɔrɔn pour que ka kalata organi ne ye mun fɔ transition a surunyara a jɛyara la finalité élection organisée même mɔgɔ minnu tɛ fɔ k'o kumaw mɛn bi parce que dɔw b'a fɔ insécurité bɛ fan bɛɛ insécurité bɛ fan bɛɛ quoi qu'il advienne transition diɲɛ bɛ transition laban élection de qualité démocratique normale voilà mɔgɔw b'o fɛ ka dilan cogo min a bɛ dilan ten an b'o fɛ o de tɛmɛ justement président aw yɛrɛ démocratie a b'ale kɔkɔrɔma don kosɛbɛ an y'a ye i da sera i ye question dɔ in jaabi ka ban min ye Sogɛl ka fanfɛla ye ɔ bi an ye jamana caman ye ka fɔ organiser des élections a kɛra Guinée a labanna cogo min na bɛɛ y'o ye Côte d'Ivoire maa fa min kɛr'o la bɛɛ y'o ye mais est ce que o y'a solution ye Sogɛl min b'o min kan bi n'o fana ma kɛ ni élection nana kɛ cogo dɔ la o tɛna kɛ Sogɛl bɔda ye wa c'est à dire problème yɛrɛ ye mun ye kalata fan o fan n'a bɛ organiser jamana kɔnɔ a ka kan acteurs politiques n'olu de k'a kuma fɔ surtout société civile fana nafa ka bon kosɛbɛ olu fana da ka don a labɛnni cogo la Isufa mɔgɔ tɛ danfɛn jugu da i yɛrɛ ɲɔgɔn peut être danfɛn jugu k'a da i yɛrɛ parce que ka ko dɔ i siri ko dɔ la wagati n'a kama parce que ni wagati ka surun ko min nana se ka se kɔlɔlɔ ye kɔfɛ moi je pense que mɔgɔ t'i sɔnni sigi c'est vrai ale fana n'a ka dawula bɛ ɲɔgɔn na ale fana experts kumara mais an caman fana expert caman lamɛn koyi experts fana ko a kun kan ka sigi ka kɔn wala kalo 9 k'a kɔn élection ye très bien mais an bɛ don min na bi an élection tɔ tɛ kalo 9 parce que premier tour yɛrɛ élection présidentielle ni législative n'a kɛra couplé 27 février ni 3 mars de premier tour 27 février. Donc deuxième tour est le 3 mars. Donc wati, on y est wati corona. Voilà wati de corona. Donc sinon ni wati ma koro, là on sait qu'à expérimenter, qu'à la dire réellement si c'est efficace pour que dans une élection organisée. Problème où t'es posé là. Mais même il y a à comment tu as là. mɔgɔw tɛ fɛ a ka araba sigi de donc n'a araba sigira an kana n'an yɛrɛ sɔrɔ an bɛ siran mun ye voilà les crises post électorales la isufa i kɛra fasɛde jugu ye to masi t'o kisi i ka jamana masi t'o o danyɔrɔ dɔn donc pour moi c'est pour cela moi je pense que élection organisée c'est à dire consensus ba de ka kala c'est à dire bɛn ka kɛ minɛn kelenw kan an ka taa élection na n'o ye pour que élection kɔfɛ maliyɛn bɛɛ ka tɛgɛrɛ fɔ président min sigira a sigila lakika kan donc ça vaut
mieux qu'un gâteau ɲɔgɔn sama sama n'a tɛ. O y'an ka laɲini. Tant ton bɛ perdu quoi. Awɔ. Voilà. O y'an ka laɲini président ale bi aw ye démocratie kɔkɔrɔma don o ye tiɲɛ ye. Denmisɛnw fana kan ka kɔkɔrɔma don dɛ. An ka école ko bɛ sira min kan bi. Aw bɛɛ. Parce que souvent loi n'a taara. Loi dɔw bɛ se k'a lajɛ tuguni n'a sɔrɔ a n'a ni constitution bɛ bɛn o bɛ se ka kɛ o. Awɔ. Donc n'a sɔrɔ n'a ni constitution tɛ bɛn. Loi bɛ se k'a abroger yɛrɛ. Président nin débat kura ye an bɛna don nin kɔnɔ n'Ala sɔnna nin loi an bɛna don nin kɔnɔ waati la waati kɔnɔ. Ni Ala sɔnna. Foli ani kumakan laban. Voilà donc n tɛ ɲinɛ toujours. Awɔ. Vraiment n bɛ radio ɲɛmaaso fo kosɛbɛ. N bɛ fo. Vraiment Isufa k'i yɛrɛ fo. Ka Keriba fo. Kosɛbɛ. K'a ka technicien fo n'o y'a wele. Donc ka lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ kulo b'i la. N tɛ ɲinɛ MPCD militant cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen kɔ. Bulo yɛrɛ kɔni. Bulo ka cɛsiri. Voilà. N yɛrɛ fo kosɛbɛ. Voilà merci. Président k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Keriba waati funna kojugu. Ka foli di bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ bɛɛ fo dan kuran kelen. Kosɛbɛ. Kosɛbɛ. Tɔnkɛlɛ na micro juru. Keriba Samake. Yusu Kone Yusufa nɛgɛ kɛrɛfɛ juru Awoyi Tarawele aw k'an bɛn sini inchallah bi ta an b'a ɲɔngiri a kan.